Malikono ani maliko ka kaufo ka walinyuma do deluko obla ka gele dongele nye ganye kumadono kote kumu konana ni yansigito ya angala de la jemuka ka so madono jemuka ndo mibe nyana maya Sheriff la TV sanfe kadam na tene katati alamsa 10h 11h amese ge alafu kasangani akafonu siria kele aunka uminka jia ani akafonu siria kuna kokura anyo so ni do kun damne na amafo ne ka walinyuma do ne ka laba ka amasa chemo ni musoma ufo munu be balula ka do ke oluye sijani kenani labango nyimala ka di omo munu untayana kalaba ka do ke oluye bada dali alaka noya obela jine ya anta anu walitaw no kera ka kanu bache mani musuma demjeni mabakora maliko na ani maliko ka kawira fo aka kanu double talaka nyishi awma bawniya me kinyo na gongo dula territoire fla wode bidu mala sura kanu baw ante sege ka awfo sagan watibe arma samaki eni sogoma mbani sogoma koni bashi tila am alatanu ogma so mala sanyi bugawa ma go sogoma sanji atem ko kelimbe mani anona sanji e bisi so mako am bela jene fo ajaroi bela jene wani mando ka sirfula tv jabarani sugantilla ko bisimla o ma dolare kenega biso marani ana masma ke mi fo ki wal mado ajaranya yoro dogo kun ko ni amisi fo do frante temene atemena herene baden kono ko sebe bashi mama si soro odo ndando te do kun goro kono wa ko sebe ola american ba che musuma fo ni ala sona ninga laba ka do ke uyi dogo kun fo ko nyuma adama ala ko dana amin arabi nyonte adama ida sigila bena fo go sanyi don ta la flata adama do ke na koy nyere mi fo yi ka bob bangoni jeni bula kasia ayi flafla tanaw ado ayi flafla tanaw de ko sebe saya so lama so wa wala adama ni ke bismillah ka fo ni ando yi so madono jimka kono ka fo na manya ka fo asiye mejo ka to mina ode de me ba jakuluye wala ame fere kene kanungo ngare ke joafie kono adama kasangani tezara mao oluka ijafma bala fere fon faka se sport produit zamzam maoma ana fieni bon sengoroni ka se kanyo so da kokura dama awo amona gani dey abe min wuli tasuma kawa mon père Mali bebe ni lele bara ni Afrique be ni lele ni infusé ka jikala ka ke teka unele jela mon père ngaka ditme ani mbo gundo dima te zara mon père am bebe ko kele na sare ni akuma bay e ni do na surprise kilo ni do bien mangani sisan wani ye to ko ta te zara te o ka te ni abi sambi sababo ni ke wala be ni ya la kura ka sagi kana na ka ke ko ko wa ne ba infusé de mi ha même bien ya kli quoi appelez moi wa je ma on est bien te o ka te la higa so za go le be fali fe ngade jama jara kadua ke tezara makele ngadanga mena budji e Allah farafideno jara kadua ke tezara makele ngadanga mena mudunchi Allah tezara Malima muso ne de ba fe kan na dumange kwa kebi ne kununga da langoloto na mi no fe o na de bito beni zamzam kan na jini ngura boleye abuyo episi na poulet malima muso e de ba fe ga ko ke ladia ni salati lale kerengere ne ye ni nga jege kene da safe fe mi mo dunja zamzam kan na jini mbuyo poulet ana episi du aw mino nyeso ko jini na wiye wale kele aw ba fe ga place spécial la domini kerengere ni guno kele mi me olabi zamzam kan na jini ngura buyan poulet ana episi du malikono gabu kono donzo dema ya bela jele ka nisodia ni ka tobile ye ejiki semenjire ke zamzam ka najini ngura buyan poulet ana episi ko kebe mena ka nisodia ni ngabla munyana na mako jora kuna kuni werela zamzam ka najini ngura buyan a episi na poulet ka abise ka wuli ka se bebe nyarela immeuble babu yarala Zavia Kerefe rue 429 porte M1 wale kele aka na juru be bamba 76 80 00 62 16 wale kele 76
48 59 59 Zamzam ka najini ngura kuya fule ana APC nude bela jele wasara Adama Samaki nuko jitumbala modin sawana modin tanu jolla isake bitai komi samagala gaw olu ye jitumbala shiwdi ko sebe ote ni tara jitumo même voye jitumbala bala sabale ani bala kunubali ote di non akaiza aywa nyonde même voye mona foko akeme fondo nyonde mona fongo aywa bashite ya faju ya fenjuma min nya furgo dangala furgo fala ngulonte akaida jitum bala sabale bana kulubale nongo furgo kajo kodi deche adama kifo ki walima do ka fale binne do jimga kono an tara ya kuma bala nongo ngarike deme ba jekulu yoro adama ni be bara la be ka masoro mami bi deme o te chen no kera e ba ye ka fo bara abe no ya o de a to ba mano ba fo ko seme chokonyuma o de be sava yiri o tigeja o te nambro adama e ameta mimi mfese ko ani dongo tila mo yoro ko Adama Siribe ale ko nyuma fo nyana nyuma fo nyana chama bi de o nyonya ale ndure ame nyuma fo nyana ne kala baka juma fo ko femme perese gata ay ni ko duga wa ami kafin amodaji ko sebe kodi nyuma fo nyana ani juma fo ngo mimi mfuyi ori nyonya mebi ori Adama Siribe ayo no blame nge kanyishoma chwa matede ntokomando kodi ola asoro jamu ne tekeli Siribe konedu samake bashite ola me doni fle ola minga soro nyon soro kono fle mbala o konana awo koro Fonyana kajugu mabongo feni Adama Siragwi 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 Fonyana
Adama Samaki me min foye ko wara blow ka binjala boli ko o teta manganko teche bamanan kelon kera kafo ko ni ye bama ye belani ta kanyeshi njiti ka kuruma ko mami somi ka ja ko ode kishibai ko sere kodi wala Adama Samaki me min foye ni andon do ye wati do kono mi be tarike kuno funu mbala ana ojaso bawo me min foye ni kuma mase ma chama de be mbali kono ani maliko ka munu be sigi ni ka okulo ni ko krebo sigi o nyema dalen ko fe Sherifa TV jakanso fe wala sa kasiga bo kuna siri an kumpana katamene kuna foni jelenye wala bi kuna foni mbala madam nami ne andona kuna foni mbala ale ko nana ene pana ale kuma ne be bi ko sebe kodi ende pana Adama Samaki ode kanablaye nanye ene pana ta ya focho mina Adama Samaki kasangani okabi boliye mimbe taleke abla jara ke ayi karamukala shudabajila Adama Samaki akumana de ako mimbe taleke ya mabajira ula kulula kasangani oka farangon kulu mimine babule ko Front de Libération de l'Azawad kafara ya mabala groupe de soutien à l'islam et aux musulmans ka ako Adama Samaki ka beni negenye nanu wati sumada fennegenye nani kasa katase a negenye duruma 4h-5h du matin Adama Samaki ebaye kafo min kera ka beni sibiru don temene yokoi jekolo kle nani samba flani mungwanu woro ko jera wula kulu o sola ne ka do anga chefni tabawu kan o kasangani o dawro chama belani ye Adama Samaki o kama ko attaque coordonnée et simultanée lié ataka lage nantara agel hoka ofi kidali marabulu kono ebaye kafo ayira kafo jera wula kulu o ma chama kono unana memi foye o ka keleke panguru membe Adama Samaki no kama ko drone kama kazi onana ni oye kafara mobili do ka o keme ka bomo barato mununa wala sani kasiko oluta kanyishi anga chefni taba olu daga yoroma Adama Samaki jitumu bala mode niye ata kalage kasan anga chefni taba olu ka somiye na manya kafo Adama Samaki masomo ne ode shubaye anga chefni taba kafara yurshi jamana kelebulu Afrika kori chedonka olu onana soro olu koni sige meni ko makono Adama Samaki olabana ni kamemi foye kiso no ko shuru juguka Adama Samaki jugo oyo oyere nyini niye ata kalaika o watikile Adama Samaki jitum bala mode na meta gauka ofe kabo agel ho kabeno odonkele ane o watikile nyi eba ye kafoko jugo kun la ba meka alibi babali tane kanyeshi anga wulu masirta ba ulu dawro bama mimbe kanfirunu okofo gauka ofe Adama Samaki alibi okumala kake kasana okadroni kamakazuye kafara oka keleke mino chamaka okumala kamunu tanu ko fli kanyeshi anga e wulu masu dawro ma Adama Samaki memi infoye onongo ni ve anga chefni tabao olu ye jabi takanyeshi majugu nunuma kasangani yaf mabala bunteli ani brontole tale kanyeshi oma ni ye ata kalage Adama Samaki okumu konana anga chefni tabao sanve ani duguma uye labon blase nga kasangani kele urisi jamana kele bulu Afrika kori chedo munumba onfenya memi infoye amake bashemina aye adese anye obronto eko femake ni ye ata kalage nambora gauka ofi ameta yaf mabala moti marabulu kono ebaye kafo krene masivare kaufi o dongele anu o watikeli jarabula kulu o labanane kata babali tane kanyeshi yitu anga chedon ulu dayoroma kasangane alibi o kele chocho kele no obetaleke o kadrone kamikazu ani o ka mobile chama piege lingi mimbe taleke anga chefni taba ulu ka bara nyedon hakle sigi mimbe ola mimi mfuye ani keleke mine munumbe obulu Adama Samaki o labanane kata sumatane ka shuru juguka Adama Samaki ebaye kafo ko ka makle le jige kafo depuis avec le clé mugwa anu duru samba fene mugwa no woro temene ebaye kafo no nyon ke wale kuma ke kokoro jugu fe ebaye kafo o labana ka o nyon ke kokoro ka beni sibiru don temene ye ni mi senfe okoni babale tane kanyeshi anga wulu masiri tabawo dawro chamama jamana fanchama fe ebaye kafo nambora yaf mabara moti ka ofi mimi mfuye alibi kasano oka barawye ebaye kafo kenyuruba anga kasoba mimbe kenyuruba no obe yaf mabala nakadiye kulukuru marabulu ba konana ebaye kafo ani bamako che club biora ani doni no ebaye kafo odongele jugo o labana ne kana pick up fla o fame o fedeu obe moto 120 ni ka babali takanyeshi o roko fole makokro
kura adama samake ye fana an ka cɛfini tabaw olu ye mbogo kɔnɔ ɲɛ 14 kari o la ne ka laba ka bɔnɔ banfula ta ne ka cogo caman kunna adama samake a ko min fo ye bɛ se ka min faamu dakuruɲɛ kelen don in kɔni a kɛra kabini sibiri don ye nka an ka cɛfini tabaw an ye bɔnɔ banfula ta ne ka cogo jugu caman kunna baw Gawo kana bila Sevare la fa ka se kɔnakaw fɛ ani o ye o kun bɔ yɔrɔ an ka cɛfini tabaw an ye o bɔrɔn dɔ ekofɛnma kɛ ni ka caman bila ka taa lahara fasiri filɛ an y'a salo ka bɔ min kɔnɔ o de ye indépendant ye Ablaye Jara ale de y'a fasiri adama samake e bonya b'a la an bɛ dugawu de kɛ ala ka jamana in kolo suma ami ala ka jamana in kɛ jamanaden ɲuman bɛɛ lajɛlen sago ami jamana in sɛgɛnna dɛ a sɛgɛnna adama samake jamana in sɛgɛnna jamana in tɔɔrɔ la ala ka jugu labila ala ka jugu barika ban ala ka jamana ɲɛmaaw fangasi amina awɔ n'an bɔra indépendant kɔnɔ les pays n'o bɛ jamana ko fɔ ale fana kumanen bɛ bi sɔgɔmada in na kodi kosɛbɛ les pays wa adama samake ni ye nɛgɛ ta ni y'a bila a tɛ dɔwɛrɛ fɔ kangalan ko koyi o kuma kɔnɔna an bɛ to hali bi min kɔnɔ o de ye lakana ko bunakun ye adama samake les pays mɛ min fɔ ye ka sanga ni Kemoko Jabate ale ka fasiri ye a ye a yira k'a fɔ Kɔna ani Somadugu mɛ min fɔ ye ko ye an kuma la ka min lakali sisan ko ka sanga ni Jarawulakulu olu ka lamaga dɔw ye ka ɲɛsin nin yɔrɔ kɔfɔlen na an ka cɛfini tabaw olu ye mbogo kɔnɔ ɲɛ 14 kari o la adama samake sibiri don jɛkalo ye tile 4 sanba 2026 ka sanga ni o ka baara kolokololen dɔw ye e b'a ye k'a fɔ Jarawulakulu o ye o kunsin Moti marabolo kan adama samake o la o kɛra sababu o taara Kɔnakaw fɛ yen e b'a ye k'a fɔ Jarawulakulu o kɔni nana mɔgɔ caman adama samake moto ani mobiliw kɔnɔna na walasa ni ka se ka na babali ta ni k'o ɲɛsin an ka cɛfini tabagaw olu dagayɔrɔ ma adama samake o nana sɔrɔ mɛ min fɔ ye labɛnw sabati mɛ an ka lakana tigilamɔgɔw fɛ ka sanga ni yafuma bala baarakɛɲɔgɔn min bɛ ye o ni Irisi jamana kɛlɛbolo Afirika kɔri cɛdenw ni ɲɔgɔn cɛ mɛ min fɔ ye adama samake o selen Kɔnakaw fɛ o nimisara o sekun na bawo mɛ min fɔ ye min bɛ tali kɛ bɔnɔ banfula la an ka cɛfini tabaw an y'o ta ni k'o gulo o caman kun na adama samake o waati kelen ani o don kelen e b'a ye k'a fɔ Somadugukaw fɛ hali bi Moti marabolo kɔnɔ e b'a ye k'a fɔ ko Jarawulakulu o nana maa caman mobiliw ani motow kɔnɔna na ni hakilina min kun bɛ la o de ka se ka na o ka janfaju kɛwale ta ni ka ɲɛsin yɔrɔ ma min bɛ sufuru la i kɔfɔ mɛ min fɔ ye sanfɛ ani duguma adama samake ka se ka ni o don kelen ye an ka cɛfini tabaw o labanna ka min fɔ ye ka tasuma ne ka taa ka suru o kan adama samake mɛ min fɔ ye an ka lakana tigilamɔgɔw o ye mbogo kɔnɔ ɲɛ 14 ta ka kari jugu la min kɛra sababu ka se ka jugu caman ne ka o fa ko min fɔ ye fɛn ma kɛ o falen kɔfɛ o bolo kɔnɔfɛnw caman ni ka laban k'olu tiɲɛ ni ka laban ni ka caman taraki ka bɔ o bolo ne min fɔ ye adama samake fasirikɛba Kemoko Jabate a ye a yira k'a fɔ Kɔna ani Somadugukaw fɛ ni kunnawolo to fila ye min fɔ ye kelen sɔrɔla an ka cɛfini tabaw fɛ jugu minnu kun n'a mɛn bi yɔrɔ kɔfɔlen ninnu kan walasa ni ka se ka basigi ni k'o bisi basa ni ka se ka nin yɔrɔ kɔfɔlen denw bila kamanagan minɛ kɔnɔna na a ko nka adama samake ka sanga ni an ka cɛfini tabaw ka wuli ka jɔ ni baara ɲɛdɔn min bɛ o la a ko min fɔ ye jura tɛ a ka dɔgɔ jugu ni k'o lakali a ko e ko a tɛ dan nin kelen ma wa a ko bawo dimi min karila o la mɛ min fɔ ye bɔcogo tɛ dimi in na fasirikɛba Kemoko Jabate ale de y'a fasiri an y'a salo ka bɔ min kɔnɔ o de ye les pays ye adama samake e bonya bɛ nin na ninnu yɛrɛ kuma bɛɛ dugumasara bɛ cɛ a ko kɔnɔna mɛ min fɔ ye e ka ko to ni sa bɛ duguma sen bɛ duguma an tɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ bamananw ko kuma tɛ ko ni taama ma ban ko bolofifa jɔ man di ni o kɔni kuma n'o ye kunbɔ yɔrɔ an ka cɛfini tabaw an na taa mɔgɔ kɔnɔ ɲɛ 14 ta ni ka kari o la an ka finitigila ka ninnu jɔyɔrɔ ka bon kojugu mɛ min fɔ ye an bɛ dugawu de kɛ o ye cogo min na hali bi ala bɛ se ka sebaaya ni k'o nɔgɔya o ye n'o tɛ jugu ninnu adama samake ala k'an kisi ala k'an kisi n'an bɔra les pays kɔnɔ o b'a to an bɛ don nouvelle horizon ɲɛdan kura ale fana kumalen bɛ bi kosɛbɛ ɲɛdan kura nouvelle horizon adama samake n'an y'o ta mɛ min fɔ ye nɔngɔ kuru ani dawa yɔrɔ mɛ min fɔ ye ɲɛnamaya a gulonmo la dɛ ni fɛn tɛ kɔnɔbara kɔnɔ adama samake a kuma ka ca dɛ bɔra langolo o jɔ man di dɛ mɛ min fɔ ye o kuma kɔnɔna na an bɛ taa yafuma b'a la nouvelle horizon kɔnɔ n'an y'o ta adama samake mɛ min fɔ ye Jitumu Bala mɔden Alpha So ale ye kalamukalasu dabaji la ka nɔbila kɛ ko ye a ko an ka taa yafuma bila jamana kɔnɔna na madama kɛrɛnkɛrɛnnenya min bɛ tali kɛ Sikaso marabolo kɔnɔ ka sanga ni mɛ min fɔ ye Mali jamana minisiri min ka baaraw bɛ taa ka ɲɛsin sɛnɛko ma fo ka se
memi fo SMDT o manyama ba ako okume mulumulu salola yaf mabala nyama de sika so marabulu kono wala sani kasika ta sene la hala don madama kasika kuma nyonyo sabati ni sene kelaw ye sene damene mo bala ke chugumina ninga sika olu la hala do adama samake ako ode nyonte ako kuma kondana ni ya atagalage mimi talike yaf mabala sene ko ministry la nyafi chugumina kadamene jugalo kle saba katabla akle durula okume mulumulu salola jamana akonna krina masika so kawfi Dr. Ibrahima Samake Alekodo ka farama mi mfeye SMDT o manyama ba ufana kumetama na koi memi mfoye mianga ke do no bitali ke docteur kulumega damelela ale fana kumetama na kafara obila jeneka ale bi memi mfoye CSCPC ufana nyama Yakuba Traoré memi mfoye kafara docteur Khalifa Traoré ka ni oye iyere o manyama ye ulubila jene kume yaf mabala jekulu nkonana adama samake ako kasangani yaf mabala o kamnu salo bara kunjele yi mimetale ke Sénégal ministre la ako ne ayira ka fo ni sonja te fly adama samake kelen sorla ale fe siga so kawfi ako baw abebe kata kalage olu katama abedo hukumu kono na manya ka fo ame samya damene barawla ako abebe olu kata yaf mabala furu konana ninga siga ta onyeda furu la halaka adama samake ne kasiga labaka kumanya keni senekelaw yi adama samake umbe ke sababu ne kasiga ula hala no kodon degune gelami maye okane kasiga olu nyedon adama samake banane adona beba ye ka fo afra osoro kadi ako kumu kondana adama samake ulu katama abedo hukumu kono ako odeye oye ako niye atagalage sika so marabulu seneko buna kunka madama koroko la halala ebaye kafo malikono ane nyonde nyomadanye ako kumu kondana na manya kafo obu chogola ako abebe samya damene barawla madama samye mi metalike samba fulani mgono woro samba fulani mgono vula samyana ako abebe ulu kasika ta nikatamnu nusaloke sika so marabulu kono kasika donga fo seneko koroko buna kunka abe chogodi ako kasano oyi mime taleke ya mabala SMDT ulu fana ufana kumekeneka oya yala ka fosika so marabulu kona wa ako ayi jamana nyama uka sigine ko hakli sigi ako kore abe sene wanyina okeme kama mi mfuye okeme ka kuntala nyini koi ako ba madama samaki 101,400 tonnes de coton grain adama samaki okeme ka ode nyini bi kama sura ke solo okungeme ka mi nyini obitalike 86,473 tonnes ebaye kafo nyinata o barka o ka bonus salonta yi kasani 17,26% yi ako kafara oka ebaye kafo adama samake okoni keme ka yaf mabla demeta kanyeshi 30,000 exploitations agricoles ils sont encadrés par la CMDT obayira kafo mi metal ke yaf mabala deme tale CMDT maufe kanyeshi senekele onu seneke yoroma madama la nyini bawuluka sabati ako obara okeme ako obolen ko fe yi utara nyene ka ofi ganadugu ofaba konana ibaye kafo yemfana utara onyeda malufuru badoka mimbala kasene musojekulu dofe ukoma ko groupement des femmes nu uluka la nyini ye kasega dunga fa no ko sabati adama samake mama ko dunga fa ako uyeko baye ako obolen ko foyi utara chula ka ofi yemfana oni bakari jalo utara kumanyo kene ale korosen na baye ba adama samake ba bakari ye maye abe kori sene kababe sene afe keninge ani sanyo abe nunu bla jene sene ako otara kumanyo kene bagari kasega hakilina siku kuma fo ayi dajango gelea ni degumbe sene kelo kan bakuru bala olu kasega do dakurunya kele ebe siga mi mfamu ni fe odeye kayira ka fo nunu salo yi mi nkira jamana ministry fe ka ni akabro beta kan sene koma akira jigisige ani kuna wulu yi bawo furo temene ko fe alabana ka mana ni sene kelo yi wala sa kasega oka degu ani ogele yaw do ni kala baka ira ka fo ni ala sonama jamana nyama seko miye ako onake ofe done anataula kataka nyeshi oma alfa so ale de ya fasira anya salo ka bo nouvelle horizon kono memi mfoye jitum bala mode bonya bala samaira ne ama foko tare kodi bo ni dunga fa na le sabatera jamana kono abato jamana de o memu yini fembe ka soro fe ne che memi mfoye dunga fa be fe na amolaw memi mfoye ni sile kuma mugula fene be ne fende
ola n'an bɔra o kɔnɔ an bɛ taa min an bɛ don soir de Bamako ne k'a kun cɛ n'o ye ale kɔnɔ k'a kun cɛ n'o ye o don Adama Samake me min fɔ ye n'a fɔra ko a to a kumana koyi ɲɔn tɛ n'i m'a to n'a to ne kɔrɔ e kelen i b'a cɛ a ko an bɛ taa Bamako juafiyɛba kɔnɔ Adama Samake min bɛ tali kɛ me min fɔ ye direction générale du commerce de la concurrence maaw la DGCC Adama Samake o taara tigɛ da maa dɔw ka tɛ ŋami Bamako juafiyɛba kɔnɔ minnu hali bi n'a ka biya a fɔra ko min ka to olu ka baara bɛn mɛ o kɛli ma a ko o ye mun ye Adama Samake a yera k'a fɔ jamana ɲɛmaaw ye a laɲini k'a fɔ ka sanga ni lakana o baaraw sabatili ye min bɛ tali kɛ moto cylindre baw la Adama Samake olu bolili ani o feereli Adama Samake o ka jɔ nin waati in na a ko o bɛna ta Adama Samake maa dɔw kɔni bɛ ka o kulo gɛlɛya ne ka o baara kɛ ni moto ninnu feereli ani o bolili ye a ko n'i ye a ta k'a lajɛ Adama Samake o de hukumu kɔnɔna na e b'a ye k'a fɔ DGC maaw o kɔni Adama Samake o filɛ ka taa tigɛ da yafama bala maa dɔw kan Bamako juafiyɛba kɔnɔ minnu kɛmɛ ka moto ninnu caman ni ka o ta ni ka o sɔri ɲɔgɔn kan ye hali bi ka sɔrɔ o man lakofɔ jamana ɲɛmaaw ye Adama Samake kɛ in kɛra cogo di a ko a kɛra ka bɛn ni sibiridon jɛkalo tile 4 ye san 2026 tɛ tuma min na DGC cɛdenw olu b'a la k'o kadara wiliw kɛ Bamako faaba kɔnɔ Adama Samake o taara bɔ gare routière kɔnɔna na ni o bɛ tali kɛ mobili garew kɔnɔna na o taara sɔrɔ moto ninnu caman kɔni bɛ mobili dɔ kɔnɔ mobili minnu ni a b'a la ka kunda jamana kɔnɔna kan moto bɛ taa di jɔn ma o tigi ma dɔn jɔn ta ye moto ye o tigi ma dɔn a ko o nɔngɔni fɛ DGC cɛdenw olu ye tigɛ da moto kɔfɛ ninnu kan Adama Samake o kɔni kɔfɛ ni ka min fɛ ka tigɛ da moto kan o ye ɲininkaliw ta ni ka ɲɛsin min fɔ ye maaw ma a labanna min na jajugu laban o de ye ɲɔgɔn coro ye koyi o labanna ka yira k'a fɔ moto ninnu a ko nin bɔra yɔrɔ min na o ye Bamako juafiyɛba kɔnɔna ye o nɔngɔni fɛ DGC cɛdenw o ye maaw bila o yɛrɛ ɲɛ Adama Samake moto ninnu bɔra yɔrɔ min na ka taa ni soni sigi o yɔrɔ kɔfɛlen kan o selen ye o taara sɔrɔ tiɲɛna Ala ko tiɲɛ moto ninnu caman sɔrɔmɛ ɲɔgɔn kan ye nin yɔrɔ kɔfɛlen in na juafiyɛba kɔnɔ Bamako kɔnɔ Adama Samake kɛwale don min kɔnnen don bawo moto ninnu bɛ yen jamana ɲɛmaaw ye a yira k'a fɔ Adama Samake kabini juin kalo tile 3 tɛmɛnen ye k'a yira k'a fɔ moto ninnu o tali ka na Mali jamana kɔnɔ a ko u ka dabila a ko moto ninnu feereli u ka dabila a ko Adama moto ninnu bolili u ka dabila a ko o labanna k'a yira k'a fɔ Adama Samake walasa ka se ka hali bi a dɔɔnin bɛ an minnu bolo o kun ye waati kunkurunin ta ka di olu ma u ka se ka taa olu moto ninnu lahala ta ka ɲɛfɔ jamana ɲɛmaaw ye ani minnu b'a la ka na cogo min na olu ka se ka lahala dɔn a ko kalo 3 kun t'a mɛn ka di o baara kɛbaaw ma n'a ma ɲɛ k'a fɔ o dira aw ma bina ka biya Adama Samake maa dɔw bɛ olu ma taa u ka dantigɛli kɛ a ko u b'a yira k'a fɔ ko ŋaniya wɛrɛ b'e la min ni o tɛ feere ŋaniya ye a ko o de kɛra sababu n'a ma ɲɛ k'a fɔ a yɛrɛ k'a fɔ ŋaniya juguya minɛ kɔnɔ DGC cɛdenw o taara tigɛ da maa ninnu kan o labanna k'o ka feerekɛyɔrɔ ni k'a da suwa tɛ ŋamu feerefɛn minnu bɛ o bolo ni k'u bɛɛ lajɛlen salo ka bɔ o bolo Adama Samake min kan ka kɛ o la o na kɛ o ye fasirikɛbaa Yusufu Konate ale de y'a fasiri an y'a salo ka bɔ Bamako wula kɔnɔ ka sɛnɛ o boli ye Adama Samake e bonya bɛ nin na a diyara n ye ni jamana faamaw n'u ko k'an ka to mun kɔ waati min na an k'o bonya Adama Samake o bɛ ka kɛ an yɛrɛ de kama bamananw ko ko sɛba tɛ fɛn jugu ye ka kɛ a den kɔrɔ o kuma kɔnɔ ni jamana ɲɛmaaw ko ka min dabila u ka dabila ba ye n'a ma ɲɛ k'a fɔ a yɛrɛ fɔra k'a fɔ ko a kɛ kun ne ka se ka lakana sabati an ka to o kɔ n'i y'a mɛn k'i ɲɔgɔn moto feerela tɛ e lakananen don dɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ walasa ka se e ka lakana sabati a fɔra k'i ka min dabila hali bi e ka baara bɛnbɛn o ma ko parce que k'e bɛ tɔrɔmɔɲɔ sɔrɔ o la Adama Samake ko wɛrɛ ko bɛ kosɛbɛ o la k'i fɔ k'i waleɲuman dɔn Adama Samake nin fana bɛ dansi bi kunnafoni bala na an bɛ taa fiɲɛni bɔ an bɛ min fɔ ye an senkɔrɔ ka sanga ni technicien Elhaji Musa Traoré ale ka an bɛ min fɔ ye a ka yɛlɛma yɛlɛma ye Ɲanzɛribugu ka bala o la n'a sɔrɔ labɛnw sabati mɛ a fɛ a ka fɛɛrɛ kɛ ka taa n'an ye juafiyɛ kɔnɔ sani ne ni Adama Samake an ka ɲɔgɔn sɔrɔ cogo kuma ɲa studio kɔnɔna na o bɛ ɲa awɔ ne ye Dezara de ye ka kɛnɛya ani lafiya sabati bɛɛ lajɛlen farikolo la a ka di kojugu ni ne bi yan gɛrɛn baro bɛ ɲaga wa bɛɛ lajɛlen ɲɛda bɛ walawala n'u ye ne min kaban dɔrɔn bɛɛ lajɛlen bɛ nisɔndiya ne ko jɔn de star yɛrɛ mais aw ka kuma ka ca sa ne de ye star ye ne ka di wa n bɛ dumuniw timiya ne
ne de ye lɛzara ye ne ka di denmisɛnninw ye wa mɔgɔkɔrɔbaw kɛrɛbɛ tɛ k'aw to ne mini na a b'aw kolo sigi k'aw mɔdiya o de y'a to ne ka di denmisɛnninw ye kosɛbɛ. aw yɛrɛ fɛ jumɛn de ka di ani jumɛn de bɛ n'an cɛɲa ne de don tomate concentré zara ne kelen pe dɔrɔn awɔ nka an bɛɛ de sari. n'aw ko dumuni sanuman caaman a ye tobilikow la sanbalaɲɔgɔn sugandi n'o ye zara ka dumunifɛnw ye a bɛ sɔrɔ mali feereyɔrɔ bɛɛ. zara ye nouveau soleil sarl ka produit dilannenw ye. balimamuso ne de b'a fɛ ka na duman kɛ k'a kɛ bi nɛ kununga da langolo to na min nɔfɛ o na de bi tobi ni zamzam ka najinikura bɔlen ye a bouillon épicé n'a poulet n balimamuso e de b'a fɛ ka k'o kɛ ladiya ni salati dilalen kɛrɛnkɛrɛnnen ye ni ka jɛgɛ kɛnɛ da sanfɛ fɛn min b'o dunja zamzam ka najini bouillon poulet a n'a épicé dun aw minnu ye sogo jeninaw ye wali kelen aw b'a fɛ k'a ka plat spéciaux dilan dumuni kɛrɛnkɛrɛnnenw gono kelen min bɛ o la bi zamzam ka najinikura bouillon poulet a n'a épicé dun mali kɔnɔ gabu kɔnɔ donso denbaya bɛɛ lajɛlen ka nisɔndiya n'i ka tobilen ye i jigi sɛmɛnjiri kɛ zamzam ka najinikura bouillon poulet a n'a épicé ye k'o kɛ bɛ minɛ k'a nisɔndiya ni k'a bila muɲamuɲa na n'a mago jɔra kunnafoni wɛrɛ la zamzam ka najinikura bouillon a épicé n'a poulet kan a bɛ se ka wuli ka se bi bɛɛ ɲarela immeuble babu yara la Zavia kɛrɛfɛ rue 429 porte M1 wali kelen a ka nɛgɛjuruku bɛ banba 76 80 0062 16 wali kelen 76 38 59 59 zamzam ka najinikura bouillon poulet a n'a épicé duden bɛɛ lajɛlen wasara. jitum bala mɔden adama samaki an sɛnɛ kɔnɔ ko kura tugu dɛ kosɛbɛ e bɛ aw yɔrɔ aw ka dugu ye jitum de Welesebugu yɔrɔ jitum bɛ daminɛ depuis branche yɔrɔ in na ye ka taa Tifa Welesebugu yɔrɔ ninnu o de ye jitum ye voilà nin ye tiɲɛ adama samaki hali n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko san ye tibi dɔɔni sisan an na don farafin ɲɛnajɛ kɔnɔ o na min fɔ ye nɛnɛ boyi la ni ka se ka min fɔ ye ka na ni funteni dɔɔni kosɛbɛ adama samaki n'a ma ɲɛ k'a fɔ e yɛrɛ ye kunnafoni dilan ye ne ka baara bɛ taa ka ɲɛsin farafin ɲɛnajɛ olu kɔɲɔw ma an ko a ma ko journal sportif o kun kɔnɔna na adama samaki ntɛnɛn donyaw fɛ jɛmukan in kɔnɔna na an bɛ sɔnni sigi farafin ɲɛnajɛ kan o la bi an n'a daminɛ min na o de ye basketball n'a ko a ma ko sanfɛ celu ka sanga ni min fɔ ye diɲɛ ɲɔgɔnkunbɛba coupe du monde Qatar 2027 a troisième fenêtre premier tour a baaraw a kun ka cogo di o don n'o bɛ tali kɛ éliminatoire coupe du monde n'a bɛ Qatar n'a bolodalen don Qatar san 2027 donc o troisième fenêtre premier tour baaraw de kun cɛra kunun donc o la sa bakuruba 4 o de kun bɛ a ko kɛnɛ kan bakuruba fɔlɔ o kun dagalen bɛ Doualakaw olu fɛ n'o bɛ Cameroun jamana ko fɔ donc o baaraw kɔni kuncɛlen kɔfɛ Cameroun ale ni Soudan du Sud fo ka taa se Cap Vert ma olu qualifié la ka taa deuxième tour la donc bakuruba filanan n'o bɛ groupe B ko fɔ donc o dagalen kun don Sénégalikaw olu fɛ nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya match ninnu kun bɛ ka kɛ Dakar ale kɔnɔna na donc o fana kuncɛlen kɔfɛ Sénégal ale ni Côte d'Ivoire fo ka taa se RD Congo donc olu bɛ qualifié ka taa deuxième tour la donc poule C ani poule D olu kun dagalen bɛ Luanda n'o bɛ Angola jamana ko fɔ donc poule C ale fana ka éliminatoire matchw bannen kɔfɛ premier tour la sa donc fɛn min Guinée Conakry Tunisie ale ni Nigeria donc olu bɛ qualifié ka taa deuxième tour la donc groupe D n'o bɛ bakuruba laban ko fɔ n'o ye Mali yɛrɛ ka bakuruba ye donc an bɛ se k'a fɔ kunu Mali ka match laban contre Angola donc Mali bunna Angola ɲɛkɔrɔ nka wajibi de kun don Angola ale ka sebaga ɲini walasa a bɛ se ka jɔyɔrɔ filanan sɔrɔ ka qualifié ka taa deuxième tour la o sebaga b'a to halisa Mali ale bɛ to a ka jɔyɔrɔ filanan la jɔyɔrɔ fɔlɔ a la Mali jɔyɔrɔ fɔlɔ ye donc a ko kuncɛlen kɔfɛ sa Mali jɔyɔrɔ fɔlɔ match 6 donc a ye sebaga 5 sɔrɔ a dasira siɲɛ 1 donc a ka kuru ye kuru 11 donc jɔyɔrɔ filanan o bɛ Angola bolo jɔyɔrɔ sabanan o kɛra Égypte ye donc ni jamana 3 olu fana bɛ qualifié ka taa deuxième tour ale kɔnɔna na donc o kɔnɔna kama sa n'a ma ɲɛ jamana minnu qualifiera ka taa deuxième tour la u y'o tila bakuruba 2 ye n'o bɛ jamana 12 ko fɔ o bakuruba 2 fana donc Mali y'a ka adversaire dɔ déjà Sénégal Mali Côte d'Ivoire Angola RD Congo ale ni Égypte
ni ala sɔnna ma deuxième tour in ale match aller no bɛ 4e fenêtre ko fɔ o bolodalen no mois d'août la donc match retour o bɛ 5e fenêtre ko fɔ o bolodalen no mois de février la san 2027 donc o kɔni bolodalen no Dakar ka olu fɛn an bɛ dugawu de kɛ ala ka Mali ala ka sebaga d'a ma walasa an bɛ se ka qualification sɔrɔ cogo min na ka taa coupe du monde kɛnɛ kan Adamasmaki mɛ min fɔ ye ni ye ɲɛ dɔn ka tɛmɛ ɲɛ bɔ kan a ci ko na yi kosɛbɛ farikolo ɲɛnajɛ kunna maa tɛ maa ɲini ka ko Adamasmaki ye mun fɔ maanifin bɛ se min na dɛ o ka to o bolo dama o b'a to n'an bɔra sanfɛ celu la an bɛ taa min fɔ ye senna balontan nin waati na diɲɛ ɲɔgɔn kunbɛba senna balontan olu baaraw bɛ sen na n'an ko ma ko coupe du monde min labɛnna jamana saba fɛ l'Amérique jamana Mexique ani Canada ka bɛn ni san 2026 ye min bɛ tali kɛ a 8e de finale la olu baaraw bɛ sen na o don n'i y'a ta k'a lajɛ an bɛ se k'a fɔ coupe du monde y'a fɔ cogo min na jamana saba États-Unis Mexique Canada donc an bɛ se k'a fɔ cogo min na États-Unis ale kelen dɔrɔn de bɛ yen sisan n'o tɛ Mexique Canada olu kɔni sen bɔra la ka fara belebele caman olu kan nka 8e de finale balontan in daminɛna depuis samedi don sa Canada ale bunna Maroc ɲɛkɔrɔ o kɛra 3-0 donc Paraguay ale fana bunna Faransi ɲɛkɔrɔ gɛlɛyaba kɔnɔna na 1-0 donc kunu sa n'o bɛ suro ko fɔ Brésil ale kɔni sen bɔra la Norvège fɛ o kɛra 2-1 hali n'a sɔrɔ a ko kɔni digira Brésilɛnw na kosɛbɛ donc Mexique fana suro ale bunna Angleterre ɲɛkɔrɔ o kɛra 3-2 donc bisa matchiw bolo dalen no 19h wagati donc fɛn min Portugal ale ni Espagne bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ donc sini mardi 0h wagati États-Unis ale ni Belgique bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ donc 16h wagati sini mardi sa Argentine ale ni Égypte bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ donc 20h wagati Suisse ale ni Colombie olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a ko kɔnɔna na donc ni coupe du monde match in ta k'a lajɛ surɔta in bannen kɔfɛ match 90 ani match 2 o de sɔrɔla ka jouer fɔlɔ 200 ani 69 de sɔrɔla ka don carton jaune 200 ani 32 o de yirala donc carton rouge ale 13 ye Samaki vas-y donc meilleur buteur Lionel Andrés Messi Argentin do ale celu 7 sɔrɔ ka don Erling Haaland Norvégien do ale celu 7 sɔrɔ ka don fo ka taa se Kylian Mbappé donc français do ale fana ta celu 7 ninnu maa saba de ka bi donni ka ca fɔlɔ ka tɛmɛ bɛɛ lajɛlen ta kan ne cɛ dɔ wɛrɛ bɛ yen wa e bɛ an ka taa ɲɛfɛ de an ka taa ɲɛfɛ Adamasmaki k'i fɔ k'i waleɲuman dɔn nin diyara n ye kosɛbɛ wa jɛmɛ ko toro tigɛ koyi awɔ sisan o la an bɛna sɔrɔ sigi min ka farikolo ɲɛnajɛ la ni o bɛ kɛ a laban ye o de ye min bɛ tali kɛ Mali jamana senandɔrɔntan tɔn dɔ bɛ yen n'an ko ma ko Stade Malien de Bamako jɔ kun tɛmɛnen anw ni Dr Isufu Kulubali an kun mana n'a kan yan o ka degende karamɔgɔ a lahala bɛ cogo di Stade Malien de Bamako ale degeli karamɔgɔ o tɛ maa wɛrɛ o de Mesak Moril donc ni Camerounais don donc ni a yɛrɛ Ligue des Champions tɛmɛnen a yɛrɛ performance ɲumanba kɛ ni Stade Malien de Bamako ye donc a ye Stade lase quart de finale la o kɔfɛ championnat fana Ligue des Champions Sarr bɛ éliminé waati min na championnat na Sarr tun bɛ fɔ 8e position na donc a nana sa de fo 2e position na n'o yɛrɛ b'a to Stade Malien de Bamako ale bɛ bɔ Ligue des Champions na san wɛrɛ donc kun kɔnɔna kama sa fɛn min ye Mesak Moril ale kɔni nin wagati la ale ko do Stade Malien de Bamako la a ye san 2 contrat a ye o signé ni RD Congo ale tɔn dɔ ye n'o bɛ tali kɛ Menama Union donc a ye san 2 contrat a y'o signé ni o ye nin wagati o kɔnɔna na Adamasmaki o ma o y'ale kelen k'anw bila wa bon i b'a dɔn balontanna filɛ degeli karamɔgɔ filɛ u bɛ tɔnɔ de nɔfɛ nafa voilà nafa i bɛ taa sɔrɔ tɔn mun a bɛ tɔn min na ni tɔn wɛrɛ bɔra a nɔfɛ n'i y'a sɔrɔ o fana ka wari dita ka ca a bɛ tɔn min na donc a fana b'a ɲini ka taa a fana ka nafa nɔfɛ voilà Adamasmaki min fɔ k'i waleɲuman dɔn ka fɔ nin jɛrɛ ko toro tigɛ wa farikolo ɲɛnajɛ bi nɛgɛ ɲɛ 19 ma waasi n'ala sɔnna ma hali bi ni kunkun tɔ n'a ni ne tɔ Dr Isufu Kulubali n'a ka cɛdenw u na u salo ka mɔɲɔn ka eko di dɛgɛ ka taa k'a di hali bi lagɛliba cɛman ni musoman ma Sherifila TV sanfɛ de tiɲɛ ola an bɛ tɔli bɛ jɛmukan kɔnɔ e fɔlen kɔfɛ an bɛ don an ka dugu kunkanko kɔnɔna na Adamasmaki bi ko dɔ kɛ mɛ ka maaw gɔ kamana na ni o ye an ka siraba a labaara cogo ye mobili bolilaw ani jɔkɛla dɔw fɛ o kuma kɔnɔna na jamana ɲɛmaaw o ye dɔgɔkun dɔ labɛn o ko ma ko semaine routière waa jumɛn de
le semaine nationale de la sécurité routière voilà ça ka se ka la famille ke ka nyeshi mauma munu be sira ba kan bolu ke e ba ye ka fo dogo e ni do dugu kono do ke me ka sira o ke fere ke ro yalama ke me ka mino ta ko bla sira sa chama ne be mobulu fana o bolu jojo chukola ka budo dron ka to ka chila yoro ko ne ke wala mi bisa na accident o la mi metale ke o barawla e anazeri ani ministry o bela jeni o ye kuma nyon do ke ngama folo mina o de ye anazeri o manyema ye ale ye nye folo min sura ka ke no ko kunga mi metale ke ne ni adamasama ke ka fara kanu nyon chemanu musumaka anga je ka nyamada o fe ana sumo sama sara ola ministère des Transports et des Infrastructures où est semaine nationale de sécurité routière lancée ka yamaria dodama anga jatemine bora mun ka nyina ani comité national de sécurité routière c'est que ni anga siraba ou la gessa anga siraba mo ga taka sigi mi ga gala siraba kan kosobe o sababu ke mgodo kelenu ku ka moblu jora ke siraba sans felay do kelenu ka bitigu yere bla siraba sans fe do kelenu ka garage daele ka baraw yere ke siraba yere kono o kololo ba yere mu ye o be siraba kasara cha nga jabala kono o la sa an kunye ya ni biga se an ye tile ta nyogola ta an yala la ka mɔgɔw sensibiliser pour que minnu ka minɛnw bɛ sira kan olu ka se ka minɛnw ta ka bɔ yen i n'a fɔ minnu kɛlen don ka gravierw ni cɛncɛnw bila siraw kan ani minnu kɛlen don k'u ka mobiliw bila ka a mɛn a bɛ sira kan n'a bɛ f'o ma ko stationnement prolongé ani minnu ka feerelikɛ minɛnw olu fana bɛ siraba kan an taamana k'olu bɛɛ sɛgɛrɛ ka kumu fɛ ka tila ka sommation d'u ma an b'a fɔ o ma ko sommation k'a yir'u la k'a fɔ ko yan tɛ u sigiyɔrɔ ye donc ka se k'u ka minɛnw cɛ ka bɔ yen bi k'a daminɛ bi fo ka taa nin semaine ban semaine de sécurité routière hukumu kɔnɔ anw ko k'an bɛ bɔ de cette fois-ci mɔgɔ o mɔgɔ ni e ka mobili de tora sira kan ou bien n'i ka minɛn dɔw tora siraba kan an b'u ta an bɛ taa n'a ye fourrière la sariya ye mun fɔ n'i ka minɛn fana tara ka taa a bɛ calculer minɛn ta wari an ye minɛn gardeli wari ani infraction o bɛɛ ɲaganiw de bɛ da i kan i b'o sara sariya ye parce que siraba a dabɔra de ko mɔgɔw ka se ka taa ka segin kɛ a ma dabɔ feereli walima ka to ka minɛnw bila yen ka mɛn Adamasmaki siraba n'i y'a mɛn sira an ka taa an ka segin o ko don nka n'a bɔr'la k'o kɛ fɛn wɛrɛ ye Adamasmaki o tɛ bɛn o la anazɛri ɲɛma a y'a fɔ cogo min na siraba a ma dabɔ maa kana i ka juya fiyɛ ni k'o minɛnw yanga a sanfɛ walima mobili ni kana o kɛ mɛ min f'i ye o jɔlen o dɛsɛ k'o ta k'o bɔ yen a ko o man ɲi o la n'a ma ɲɛ k'a fɔ a b'o cogo la a ko nin bɛɛ bɛn an bɛɛ lajɛlen ka an ka taabolow falen an ka kɛwalew falen an k'an jogow falen Adamasama ke janko caman bɛ se ka bɔ siraba kasara a n'a kɔlɔlɔ kosɛbɛ kodi n'o tɛ dɔgɔkun yɛrɛ kɔnɔ ni siraba ka kasara ta k'a lajɛ i b'a ye dɔgɔkun kɔnɔ a mun ka jugu aw de ka jugu ayi a ka gɛlɛn k'i ka bɔ i ka so ka n'i baarayɔrɔ la dɔgɔkun kɔnɔ k'i ma siraba kasara kɔni ye kosɛbɛ u ka gɛlɛn dɛ o la Adama minisiri ye min sɔrɔ ka fɔ an n'a co hali bi kɛnɛ kan madame Danbele Madina Sisɔkɔ ale ye min dakuruɲɛ fila min sɔrɔ ka fɔ nin ko kun kan an ka jɛ ni k'o ɲɛmada san o san anw ka minisiriso jamana ɲɛmɔgɔbaw ka yamaruya kɔnɔ an bɛ dɔ furancɛ kelen da k'o kɛ ka waleya caman da a wale a bɛ dépend ko min kɛmɛ k'an bɔ an gamana na o san kɔnɔ ɲinan da an y'a jateminɛ an ka sirabaw olu t'an bɛ k'u kɛ ko dɔ kɛyɔrɔ ye k'a sɔrɔ o t'a kɛyɔrɔ ye an ka ɲɔgɔlɔnbidalaw ye dɔ fɔ a la ne yɛrɛ ka kuma sen kɔnɔ ne ye dɔ fɔ a la n'i ye siraba ninnu da i bɛ taa sɔrɔ an ka feerekɛla dɔw bɛ yen olu fɛ n'u bɔra sira kan sanu tɛ k'u kunna donc olu ye sira ta ka sira k'u sigiyɔrɔ ye an ka sojɔ minantigiw ni minnu bɛ yen n'u bɛ baara kɛ a kɛra an ka siraba dilanlenw ye a kɛra an ka bɔlɔn furancɛw ye o n'olu nana olu b'u ka baarakɛminɛnw dɔn olu b'o to sira kan o bɔra yen an ka bolola baarakɛlaw olu dɔw fana bɛ yen n'olu y'u ka guwaw jɔ olu bɛ t'o jɔ ka sira yɛrɛ tilancɛ k'a bɛɛ minɛ aya n'o bɔra yen an ka station service n'an ye sira dilan siraba magoɲɛminɛn dɔw bɛ yen n'an bɛ ji tɛmɛ siraw an y'olu minnu dilan n'olu nana olu b'o gere k'o fara u ka kɛnɛ kan
Adama Samake madame le ministre bɔra ka kuma n'i y'a ta ka lajɛ Adama Samake a dɔw la bamananw ko ten ko maa tɛ fa to la n'i sigi kuma de i bɛ wuli kuma dɔn a ko Adama maa tɛ kɔrɔ to d'u ma mais i bɛ kɔrɔ to fo ma kosɛbɛ tɛ tiɲɛ maa tɛ kɔrɔ to d'u ma mais maa bɛ kɔrɔ o ma dɛ n'a fɔra ko e de ye bɛ ka to fɔ ka bɔ e ni denmisɛnninw cɛ Adama Samake maa bɛ kɔrɔ o ma kosɛbɛ mais kɔrɔfɛn in kɔrɔ ye jumɛn ye o de ye k'a fɔ n'i y'a ta ka lajɛ Adama Samake bolifɛn e sera ka bolifɛn sɔrɔ e yɛrɛ ye hali n'i ye denmisɛnnin ye n'a sɔrɔ a kɔni sanna ka d'e ma e yɛrɛ b'a dɔn kɔni siraba kan sanfɛla kɔni tɛ sunɔgɔyɔrɔ ye kosɛbɛ filanan Adama Samake e ye jagokɛla ye siraba bɛ tɛmɛ aw ka da la aw yɛrɛ b'a dɔn kɔni a ma dabɔ feere kɔni kama sisan ni e nana e ka feerefɛnw ta k'olu bila siraba kan fɔlɔ e donna jamana kɔnɔdenw ka hakɛ kɔnɔ fɛn ye min ye e y'i yɛrɛ ka vie i ka ɲɛnamaya e y'o bila danger la farati la parce que mobilimafɛnw motomafɛn negemafɛnw de don Adama Samake a bɛɛ lajɛlen ye guna adamaden yɛrɛ ka dilan ni fɛnw ye a bɛ se ka tiɲɛ kuma bɛɛ wa maa minnu b'a kɔnɔ k'a boli olu fana ye guna adamadenw kosɛbɛ Adama Samake a bɛ se ka tiɲɛ kuma bɛɛ mais n'a fɔra sisan ko e de ko nin ka kɛ e nana sigi ten e yɛrɛ mako tɛ fɛn na Adama Samake ni Ala ma fara ka don dɔ i b'a ye k'a fɔ a bɛ kɛ kasara ye donc o la e yɛrɛ ka nin tangali kama ani jamana kɔnɔdenw fana ka hakɛ o la k'o to u bolo o kama siraba kan an kana kɛ an sigiyɔrɔ ye e b'a ye dɔ de bɛ feerefɛn misaliyala n'i bɔra ni Sugunikura ta Adama Samake heure dɔw bɛ yen Sikaso place sugu walima Logo sugu siraw Adama Samake n'i sera yen a bɛ k'i kɔnɔ ko goudron tɛ yen parce que i b'a sɔrɔ mɔgɔ n'a mɛ sigi a kan k'a tɔni to fitinin n'i y'a kɔlɔsi yɔrɔ in kuma bɛɛ embouteillage bɛ yen san kalo 12 fo tɛ dɛ mɔgɔ de n'a mɛ sigi sira sanfɛ wa n'i taara an ka jɔfiyɛba fana kɔnɔ o fana bɛ o cogo la a ka gɛlɛn Bamakɔ jɔfiyɛ bɛ yɔrɔ yɔrɔ la Bamakɔ dugu kɔnɔ yan ko ni sira bɛ tɛmɛ a fɛ Adama Samake n'i taara a kɔnɔna na e b'a sɔrɔ maaw n'a mɛ sira minɛ ka sigi o kan o yɛrɛ bɛ ɲinɛ k'a fɔ k'o ye sira dɔ ye wa n'i sera min ka minɛ ma o ye kara ye ka sɔrɔ kɛ o yɛrɛ b'a dɔn k'o sigi bɛ sira ale yɛrɛ b'a dɔn a jo t'a la bon o la o kɔni ko nin na o kɛn bɛ ka fɛɛrɛ dɔw kɔni sigi k'a fɔ o na wuli ka jɔ kɛ dugu kɔnɔna na n'o taara sɔrɔ maa min kɔni sigi bɛ sira kan o n'i ka minɛnw kɔni cɛ n'o o kɛra ayiwa komi kɔrɔfɔ kɔni don an b'a jigiya k'a fɔ a bɛ kɛ kɛwale ye n'a kɛra kɛwale ye Adama Samake ni maa kelen ka minɛn cɛra ka maa fila ta cɛ sabanan i ni yɛrɛ ɲini dɛ kodi kosɛbɛ o la Adama Samake k'i fo k'i waleɲuman dɔn ka tɔli bɛ jɛmukan kɔnɔ an bɛ taa kɛnɛyako bunakun kan min bɛ tali kɛ don kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ la o taara ko ɲɛnamaya k'o kɛ sage-femme cogoya la jo ye o la an ka docteur maison Kuyate Tata Ture ale ye ɲɛfɔli kunfɔlɔ min kɛ o kan an ka ne ni e ani kanuba cɛman ni musoman Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an ka ɲɛma da o fɛ dɛ ka sɔrɔ ka segin ka na ka sanga ni sage-femme olu tɔgɔ la don kɛrɛnkɛrɛnnen ye u ka jɛkuluba min n'o sigilen don Mali jamana sage-femme tɔgɔ la n'a ɲɛmɔgɔba ale ka wuli ka jɔ ye u ye tile fila kɛnɛ sigi CICB la Centre International de Conférence de Bamako min bonya bɛɛ lajɛlen kun bɛ an ka jamana minisiri bolo min ka baaraw ɲɛsinnen don kɛnɛya koɲɛw ɲɛnabɔli ma ka fara adamadenya dɛmɛli kan kɛnɛ in kɛra sababu ye ka Mali sage-femme fara ɲɔgɔn kan minnu bɔra Bamako a n'a nɔkan duguw bɛɛ lajɛlen na u ye hakilina jakabɔw kɛ kɛnɛ in kɔnɔ min nana kuncɛ ni laɲini dɔw ye minnu bɛna kɛ gafe ye k'o se jamana ɲɛmɔgɔw ma n'a waliyara a bɛ kɛ sababu ye ni ka ɲɛda kura di Mali jamana kɛnɛya sabatiko ɲuman ma Adama Samake hali bi an bɛ to kɛnɛyako bunakun kan an ka to o kan sage-femme o jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ kojugu bawo olu de bɛ dɛmɛ ta ka ɲɛsin an balakaw ma Adama Samake n'i y'a ta ka lajɛ tumana min na muso lasirila Adama Samake ka se ka to a nɔfɛ ne k'a dɔn o ye kɛwale ye o timinandiya o tɛ ye maa caman na nka maa minnu ka kalan bɛnna o ma o de ye sage-femme Adama Samake ka sɛgɛn o ka don ɲɛnamayali o ye dantigɛli dɔ sɔrɔ ka kɛ an balimamuso docteur Kuyate Tata Ture ale ka kuma gɛlɛmani na hali bi an ka taa GMT fan fɛ an ka o ɲɛmada ni ka sɔgɔna jɛmukan ne ka kan bɛna ɲɔgɔn ye awɔ journée de sage-femme n'o ye dile sage-femme ma min b'a yira k'a fɔ sage-femme ye baara min kɛ diɲɛ kɔnɔ communauté internationale nana don kɛrɛnkɛrɛnnen de ta k'a da anw ma n'o ye 5 mai ni diɲɛ seleke naani sage-femme bɛɛ b'u ka fête k'o la anw y'an ta kɛ bi a ma se ka kɛ mois de mai kɔnɔ
mois de mai na min kɛra jamana in na a ma dogo mɔgɔ la donc an y'a a ɲini bi an ye baara kɛ baara in kun cɛra bi ɲinɛ y'a san 29nan ye an bɛ nin ɲɛnajɛ in kɛ donc sisan n'an y'a kɛ a kun cɛra kumaba min kɛra k'a da kan k'a fɔ n'i y'a jate minɛ sɛgɛsɛgɛli minnu bɛ kɛ kɛnɛya kan k'a yira k'a fɔ kɛnɛya bɛ degré min na Mali la n'o ka dɔgɔ o kɔfɛ k'a dɔn fana ko Mali kɛnɛya ka sɛgɛsɛgɛ k'a ɲɛ pour que den ni ba ani denyɛrɛninw ka kasara jiginniso kɔnɔ caman bɛ se ka b'o la cogo min ka da kan fana k'a fɔ sayifamu mɔni caman talen tɛ a ka dɔgɔn wa hakɛ min talen don olu tilalen tɛ a ɲɛma jamana bɛɛ kɔnɔ ka da kan fana k'a fɔ nafa min bɛ dun ka fa la den ni ba ka kasara la jiginni na nafa min b'o la o dɔgɔyali kan ka da kan fana k'a fɔ ko association des sages-femmes ye jɛkulu ye min jijalen don Mali kɔnɔ yan nɔ Mali politigiw ni o ye u ka baara ye mun bɛ kɛnɛya sabati surtout muso ni den ka kɛnɛya jija min bɛ association des sages-femmes la o baara kɔnɔ ni association des sages-femmes ka fɛti san 29nan tannan in ale ye laɲini dɔw kɛ n'a bɛ f'o ma ko recommandation fɔlɔ ye mun ye ko baara dɔ b'an bolo o baara in ni sayifamu mɔni minnu bɛ dugu la an yɛrɛ de y'a ɲɛɲini k'a fɔ an bɛ wuli ka taa denmisɛnnin minnu talen don baara la sisan ka t'u sɔrɔ u ka baarakɛyɔrɔw la k'a lajɛ u bɛ ka baara kɛ cogo min na baara in ni défaut misɛnnin minnu b'a la mɔni ninnu bɛ taa ka t'u dɛmɛ o baara la k'u kɛ k'o ɲɛ fo k'u se u ka sɔrɔ ka se ka musow ni denw ta a ɲɛ ma n'a bɛ f'o ma mentorat clinique an bɛ fɛ o ka kɛ baara ye o ka cɛri k'a kɛ ka ɲɛ Mali fan bɛɛ fɛ o ye laɲini fɔlɔ ye laɲini filanan an y'a ɲini k'a fɔ sayifamu caman ka tila k'u tila Mali seleke 4 bɛɛ fɛ pour que den kelen kelen bɛɛ muso kelen kelen bɛɛ n'i bɛna jigin a ka kɛ sayifamu mɔnen bolo an ka laɲini sabanan ye mun ye an y'a ɲini fana k'a fɔ sayifamu fɛn fɛn mana bɔ n'o bɛ kɛ Mali la bi mɔgɔ ni kalan bi bɔ mais don o don dɔgɔtɔrɔya ko kura de bɛ taa baara de ka kɛ ka kalan k'u kunna halisa u ka faamuyali sɔrɔ walisa u ka se ka muso kɔnɔmaw jiginni na ani jiginni kɔfɛ u ka se k'u tɔbɔtɔ ka ɲɛ walisa dɔ ka bɔ halisa muso ni denw ka kasara la jiginniso kɔnɔ. Adama Samake me min f'u ye kulu a sɛmɛ cɛncɛn ma bamananw ko maa tɛ kɔnɔni lasirilen dɔn nka n'i y'a ye ɲagada la i b'a dɔn ko waati dɔ sera kosɛbɛ o tɛ tiɲɛ o la k'i fo k'i waliɲuman dɔn ka kɔrɔfɔ lasegin ma i ka kɔrɔfɔ kuncɛ kɔrɔfɔw fɔ jɛmukan k'o bila adama an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ko kura bawo an tɛ ɲinɛ an tɛ segin olu foli la olu minnu kɛlen don ka Sherifula TV suganti donc an b'u fo donc an bɛ k'an bɛ bolo la i n'a fɔ y'a fɔ cogo min na Tala sɔnna an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a waati bɛɛ inchallah Adama Samake k'i fo k'i waliɲuman dɔn k'a fɔ bi e ni ne an jɛna ka jɛmukan kɛ ɲɔgɔn fɛ Ngaradeni Lala Kuyate a se a bɛ kɛrɛkɛ la a ma se ka kɛnɛ lasɔrɔ nka baasi kɔni tɛ a ni na fiyewu o la ka kɔniba cɛman ni musoman denmisɛnnin ma bakɔrɔ k'o fo k'o waliɲuman dɔn Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ taa bisimila minɛ Fanakaw fɛ k'a fɔ ko san a nana dɛ yɔrɔ n y'a dɔn fɔ Tijani nin waati in na i b'a sɔrɔ a bɛ foro kɔnɔ bawo ale kɔni ni san binna ka bɔ dɔrɔn ale bɛ foro kɔnɔna kanu ni butigiw kɔnɔna ye an b'a fɔ nin waati in na k'a fɔ Ala ka samiyɛ ja ka taa yafuma b'a la Masinakaw fɛ Seda Umu k'a fɔ n'a ka denbaya k'a yafuma b'a la ka se ka na yafuma b'a la Bamakɔ an fana an karamɔgɔ a Seyidu Sherifu Sumana Hayidara k'a fɔ n'a ka denbaya ka duwawu k'a ye ka duwawu ɲini a fɛ sijan kɛnɛya ani labɛnko ɲuman la k'o di an ma nin waati in na an bɛ lajɛbaa cɛman ni musoman denmisɛnnin ma bakɔrɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan k'o bɛɛ lajɛlen fo ka na anw yɛrɛ fɛ yan bɛ min fɔ ye manefin bɛ fɔ yɛrɛ ye ci kɛko ɲuman na k'a daminɛ sanfɛ fɔ duguma k'o bɛɛ lajɛlen fo bi an ni minnu kun bɛ dibila baara kɛbaa la u bɛ tali kɛ an ka nɛgɛ kɛrɛfɛ jurutigiw la Elhaji Musa Tarawele bɛ deli k'a fɔ bala bɛɛ lajɛlen ka bon jugu ye nka n'i y'a kuru min fɔ ye e kaman kɔrɔ o n'a da o ma
wa atikule ka tini bulukuru ye ni yo ti bulukuru la amarana ulakali ulaka bala fo ka walnyuma don kola ka kishiblo dim toroma ne atakala ke fando enve ka siga jaw cha de blaje ne ka sur division shaka kulubali fana ka shaka ale kumbe ka fo ka walnyuma don ka fo ale bi ala ka clear da na ambala jinoma sigebe ke jemka enka ni shuno o janfara shini 10h 11h ne aminyon sura ka jemka krono ko dangana maya ala ka o fara ne awbla jine shika akambe Malima muso ne de b'a fɛ ka na dumange kwa kɛbi ne kununga da langoloto na min nɔfɛ o na de bi tobi ni zamzam ka najini ngura bɔlen ye a bouillon épicé na poulet malima muso e de b'a fɛ ka kɔkɛ ladiya ni salati lale kɛrɛnkɛrɛnnen ye ni ka jɛgɛ kɛnɛ da sanfɛ fɛn min b'o dunja zamzam ka najini bouillon poulet ana épicé dun aw minnu ye sogo jeninaw ye wali kelen aw b'a fɛ k'a ka plat spéciaux la dumuni kɛrɛnkɛrɛnnenw gono kelen min bɛ o la bi zamzam ka najini ngura bouillon poulet ana épicé do Mali kɔnɔ gabu kɔnɔ donso demaya bɛɛ lajɛlen ka nisɔndiya ni ka tobili ye ejigi sɛmɛnjiri kɛ zamzam ka najini ngura bouillon poulet ana épicé ye kɔkɛ bɛ minɛ ka nisɔndiya ni ka bila muɲa na n'a mago jɔra kunnafoni wɛrɛ la zamzam ka najini ngura bouillon a épicé na poulet kan a bɛ se ka wuli ka se bebɛ ɲarela immeuble babu yara la Zavia kɛrɛfɛ rue 429 porte M1 walikɛla ka nɛgɛjuruku bɛ banba 76 80 0062 walikele 76 38 59 59 zamzam ka najini ngura bouillon poulet ana épicé dude bɛɛ lajɛlen wasara e ka nin den in a bɛ min wuli tasuma kan wa mon père Mali bɛɛ bɛ nin nɛnɛ b'a la nin Afrique bɛɛ nin nɛnɛ nin ye infusé ye ka ji kalaya k'a kɛ te kan o nɛnɛ tiɲɛ la mon père nin ka nin tɛ jumɛn ani n b'o gundo d'i ma te zara mon père an bɛɛ bɛ ko kelen na sa dɛ nin y'a kumaba ye e ye nin dɔn wa surprise k'i nin dɔn wa a bi yan a man kan ni sisan kɔni i ye teko jara te zara tew ka te de ye a bi san 30 bɔ ni kɛ wɛrɛ bɛ nin den n y'a dilan kura ye ka segin ka na n'a ye k'a kɛ nin foroko in kɔnɔ wa ne b'a infusé de min han n bɛ min f'i ye i hakili to a la a bilenma o a jɛma o nin den ye tiɲɛ ye tew ka te sonsan bɔlen bɛ fali fɛ a den tɛ jama jɛra ka duwa kɛ te zara ye ma kelen ka danga mɛna budu diɲɛ ala farafidenu jɛra ka duwa kɛ te zara ye ma kelen ka danga mɛna budu tiɲɛ ye ala te zara